سليم من الشرك سليم من الكفر سليم من النفاق دسكون مي ناس سنيرا كبو فلان غفو ياما السنيرا كبو كافر ياما السنيرا كبو نافق ياما كفوني ما من زرا على ما نو دسكون فاسون نتي فويتي نفا وما نابي فون فيجي أبي كي يعني وده توك موك من على بارج ما فبافو de kwa nganzin va angantili ya fa ayru yebe koida kari kumbia anatia o flani nyon cheka tilin kuju nyet kuna yele wallahi ni adama de fleka e madawla e re ko kadire chumina madawla ko kadi kanu bawni kadimbe chumina ani yere kembe ki ka ku yanga ka sero mina ni ya adama de fle o jogoina kana ko kunje jogoni fle dondo wula da kele wal so ma da kele aba kabur dola atlala wa o antlala wal mambe mini abana ko de bani foti bulu abde kan suere kabur ko na fefe ka penyina boka ba mado na kele nge kabur do fe on fe na amena kele ka laje أيوة أنا فهم بابا أيوة أنا ملياردير أيوة أنا دون بابا أيوة أنا دولة كيبا فلان كله يكاسوكو بيننا بركة با غا إبنا سان جوليكي أوسو ينغنو إتادا دون إتادا ما دوبه كبر كونو ويسام بچاما يساد دوبه كبر كونو ويسام كمچاما يساد إدو هما ينجو etna teme sambida madoka mingono eyi nyebeshi uma eyi tiebe do ola eyi sorobe do ola rakira ka sahaba ke dok bi atirke na boy alikum mai mamina bambe jina yi basu ke ibita qissa insuri haklite atola njoro ida ma do mami mu ko foite jina atirken na boy akaso ukumfa mana nyoma so de corona fle ako kari ko kuma so mino me mini ga ye du kono mino me mini kwa anyela mato du ko mino ndara dukurala atirken ni sojara ko alhamdulillah ja ele mato do ay mino blakata re mataf utura ubet terke ba fei baro besina le damado terke ko akwa ngata ro kura flesage yero kura mi wa ngata kata jirana yani ngata ko ni ngata nye dai karo ay terke tuano ki kunda dugu kaburdo ka usira kaburdo la ko yando ko mino yela manaya tan nunga hakilla la jaban kene ben nunon chego jango an aslamay yele manaka kambulo miyebi ne madala nate ando were nyena ko aljina min fora ko yandedu kadamo ka tabiya chuya kada ka nyanye shi jima chukumina tasawwar wa takhayyal eka nyuma ya bunda ulaje ikal laje ambe de sebato jamana ko ka shaka mina madowla ni bolo bo million gilenga bi dutuki joli cash ni so jafe modo ni bolo bo million flaka ibi mago joli nye fandaw ni de sebato mi ba soro kuma be on reba patsika fa do mako mago nyede ado siga hanga ko keta do siga bla bunda fuila illa fi bab at-tabdhir wal israf fodron war bembolon dekke ci ko doana mbacien mbado dafa manga do dam fe ala dun to fe ala jeeni ni sraw olu laje roke ni mago nyana munu mago manye ko flawlula ode ala barka day ke maye mamin somi ka ja ke guya kana tu ka be shetane ka jan kono shetanati wula bini je masri ando nyekoro ni sira kodo ma be ko re masri nyekoro ni sira kodo ma be do re masri
beto lati fi hami bebita ke je fi soro bebita ke je e ma seli mana se ami do ke yo kala kana soro ke je angon be kuma vo andala nga asebe mami ngono manjade kadaka na da made soro ke do farika e be do farika niveau de vie ka chigomina ki kanyana ma ko nya katafe ne ko munaiti do farika ala ko kati munaiti do farika ala barka dakati muna ekmi mindo ala ko laiti do faruka anga nasade ka kuma tofle ala ko anga ke ko ni yana ko ka dabla o koroy ko abina dabla we aya foloy feo fe man feo fe mbulu am feo fe be ko mi nguna itoto ta kuna mimbi kuna ototo ti kuna itoto tani ngena bayina ala yo fo aya folola qur'ana aya de do de akwai nafakati ke yani dungana domina halni nafakati keli kadi aye atika kebli kuma de koroyo aya flanana alaku ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard akwai mu'minu ay nafakati ke kabo fena sanumana ne ala ya gar sige mina to baydi fena sanumana aka nyini kira min sawbi من طيبات ما كسبتم ما chama basro chesri nyinini wulika jo we na fulu soro sobu kuma chama ere bala ko minge daluide ko keka daluye ka mo wje o ne wo shirade nye bara de ke o ay ta barake aya chesri ibi fayni de e bala ko mi fode ala keto ki wele kana nafakati ma ayo yere defo ko min tayyibati ma kasabtum ayre wo shiraka minyini ola nyuma ola sanuma min sorola halal ni ala ko tayyibat fam fla binyini sharia srafi we akasori halala do asoro chugo kay fen soro chugo nyuma infana na ibina femindi ala ma ala ko kay nyuma e binga dire minga di ire bimmi fe من طيبات ما كسبتم أيا تسرك من ينين على يقرس يعلى ومما أخرجنا لكم من الأرض أي فمن بوي أي كبد كل قرى وكرا تويدي جري فرو ني فالي فيهم كرا صوبي كان نفهمني والما كونغو دالا فينا فمن بفالي وغيرما والما إتارا بوي فينا فما دوكا ولترى بوي كنزو دوكا ونايوانو ومما أخرجنا لكم من الأرض ألت لك ما ينفوك نغبوالا أكون يفي ولا تيمموا الخبيث كو أكنا جوما كرنجره ولا تيمموا الخبيث أكنا جوما كرنجره منه تنفقون قابل نفكاتك كبولي neka kumauti da ala ko kumauti akwa kana juguma kerengere li koroyiti maski ba arabe ka duni minge na yi welewla o dumi mana la fu chugo ama fenjugo di made am yi wele fenjugula ayred se ko dai fini faso min doni na yo nyana dima o mana la fu chugo ama fenjugo di ala made ayre kuna wari hakemunu na yi dobo la ko do dima ama fenjugo di alama de ngala yeso ay ferali ki ay dayeli ki donc mo neki bi nyuma yake ibi fen la fulunde tomoka di alaba ibi fen na shilunde kerengere bi sadaqa kuma anchama be chugo minabi era ma chama be u fon sire ambe u bi se ko bakela no bina u yere de ka jien ko ke nganu bina nyuma yake u tsega ko ba foike abe ko naga shile nunde abe ko la fule nuni an sira yoro dola ma do be hal nu ko bi dumini to bi kata asadakati ko sadakati damado o dula chugo tinye o ti sania o te ke fen na fa may fe mi ngadi mo ne ma fo do tu nyuma kede kuma ni mamunu mba kono kuma kambulu de ma ni eta kono ikoni ngana ni ntaka ki kungoye nga be kon ba don ko ni nyonye ma ver fo an yɛrɛ b'o de fɔ ko sarakati man dɔgɔ
ko dorome man dogo wakili manja chente dorome ka dogo wa wakili ngacha kadaka dorome sigoro mabba kile o de wakili kuma sanfela ni dugumana de bina ke kiliya ta kiliyo nga kuma ina atura mina kono ye ngonga lodo we ablara mina ngura mingo nga na atura mina kono kuma koroi amina sama nyefe si mimbe mai o mandogo halli dorome de ni de nafakati li sebai ni yoroina ni asanga alerema nyuma yadu na bora yoro kuma amina so ma yefe pana yembunda de la kuma inana ya ngabi aw kuma intaka a loko ka furubaya ka dama kenya nyuma ya bela fa na ke sobe ka ke antsika sebe ko foi ki ala kula tere ki yere laje en yana na fulo cikin ba ebe warni munun taka yeshin fandoma halet songa dika demsanuma idem fitinu halatulu magonye selina ebe war min taka di isi yo fandama o mi kala harakoi o mi ni yoro e lahara kuma do la hali idem so mo tini ka aka finite de aka femsenun da masani itsonga o war hake do maula ngauna tabbe ni eyini ngara sisa hali ti miri na foro ko ala ko ni jien ko ko me la hara ko ni jien ko me ga buyoro e rabbi so ngadimi o yini ngalla kadaka ibolo kwati doya he mabo flasuma ma be flame yini ngawla bo edun kewale ka comportement ka tabiyen isarakati bochugo abajira ko la hara ko o mambo ibolo ko sebe inyuma ya kechugo abajira ko la hara ko ti ibolo dabala ema ba fo ko tsega wuli fajiri fe ajien mago de mana mamunu mago te misri la tala nuka dalu kulu kunu ko go no vraiment ne ka suno ko ka green no misri la taka ni de nga suno ko ka green ujien mago de mase no ujien mago sera ko suna bi fier koraiti anshi tsika janda alala innahu alimun bi dhati as-sudur duskun kono ko yere ala de bodo ni femi hamibe mala yere daka duskun somi nunu de be khala munum be baraka ni ere ka decision e mana ko dai ni ka kasi hakemina e hakili be baraka ka dan hakedema e duskun be fonctionner ka dan hakedema ko na ti bolo dala imana fo ka abuya chugo duskun tse ka baraka so hakema ode on chaman soro illa man rahimallah o mana ala ko ay akana juguma kerengere kabo dina alama kasoro abe min blaya ode atai ode baje ala ko kasoro awere dunte juguma yimina ni fe walastum bi akhiri illa an tughmidu fi abe femunun ka ku sugandi fenjugu la ku di alama ko awere make o femu mina bawi kuy fona nyetu ka minati no ta ayra tafi badola ni yonga sadakati waru laje ma fo desebato e muwandi desebato e muwandi ay kemedi ay kemel fladinga do mais enna fo lo batki mbi ijufa momo walma tugo bi bolo ki jufa momo fika binani de walma fika kemede walma fika biduru de kasro itsonga mobli joka bedeta bal kuma do la hali tamato tsongi birikata bidem seni do de wele ko petit nandade nga ibal kula harayini to ipa ikuna war bekuna ka ode itsonga minta tuguma walastum bi akhiri illa an tughmidu fi ala ba ka jondo asralaka kuma da tuguni jumaya ko wa'lamu anna allaha ghaniyyun hamid akadon ko ala de banai ala de tanu masai ala magote ala koi ala ya allah jarabi ka ashu kwa kan yuma yake nyoye ka allaje ni ma bina barka dale alai ni min alika ya maru labatu na kun ga dalai abi beson na kun ga dalai abi na fulu chari du kulo ko ka ke ka belabo amo ke kumi ngama ayo fo qur'ana kon no kun ga na fulu te fo nyema ai ni ay na fulu be mago nye je kono ya abi dode kuna ate dokuna na be be kuna ate fo nye
ودي على كحكمة ودي أتو على كدوكنا أما كدوكنا وبي على كنعمة دي ودي باتو ni nafolotiya be nafa o de ba to barake dum bi kibolo o de ba to ibil la bato ba usoro ba to mo bitu inofe o pana era ka ala barka da o mawla kan yuma yakuyi irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama alaykum wa min fawq katqula aku ya ayyuha alladhina amanu aya sabana ألكو فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون أقوى إسرائيل يا أسكو دمجرلا أي مدام ننوي فاتقوا الله ما استطعتم لا أنا بدي بعلكو كي كاكي إسكو دمجرلا ألا إفراط في التفريط فيه وقريب كان يرك ما جاشلين على تجاشي في المؤمنين كان كده ما تمنا فناي يفهم ما سيرو من يقولوا ما سيرو من الياس ما كسي ابو فرع على ما دم تميني مو في نفقات لو والله على حكني من يني هل ني نفلتي دانا جغا حكم من يوم يلا وقريب يوم يكتو ni sira jaga ma wati ika nga nyuma ya ta fa obe wa kala maki nyuma yake kasoro jaga te fuyi na fulo jaga yo rubo lon shiridi na fulo tla tana o tla nanina ala yo de ni saayela bana bana ni kibe nyuma yake mathalan amana nyuma ya foka afanga bunya chugochu hake do be ni sira ye doro amba jigiya ka fo ala gashitila wa eren ni billahi ti yere jalaki ma ti jalaki ta kuma in korota ki psiga beson adama de ngera nyuma ya kele chugo dota donc ko fere bi kuna do yere ta donc yi nyuma ya kele do yere ta donc yi wolula adama de manake chugo ni njena be baluka sa doti kalamati ka foi kalama yani amba donde alay no wake mamunu yi kanga si hake mina bi ma chama ma si hake ba utanga kuma wala kiraka kuma sallallahu alaihi wasallam o kuma in korote ko i wele la de ki kana di almamuma wal may kana di misrula la jonka sugandi li bi bolo here dun sraw ni sra min kadi fastabiqul khairat am banu mawnde na fa fiye ni min kadi yere wa ka awlawiyatu fana fiye min foloni kelika kan alakira ka kuma una sallallahu alaihi wasallam domina alakira nay mo shuka kenyuma yaka آية فسروي لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون على كراء فضو من أبو طلحة تالينا كان نفلو بلا قرة لي نوي بيروحا هكا نغفر منك الدرجة كبواي روكتما كان نفلو بك أننا على كراء رسول الله عليه وسلم أقول نكا نغفر مني يربطو كتا جيمي أكونو جيما دوكمبا أكونو جيما دوكمبا نغوي غنو كراب متو كتا صلى الله عليه وسلم كتا جيمي جينا نغوكو ako bayruha min flani no nga no furo ako de ne kan na fulo bela kanune nyoro waw de a bela na famay ako aya min jigine flikani no lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ako o aya ngama ni nafulo ne adi alama afle era ka laje na ka ngata sram fe nga ala kirama fa ina ne papier nga sebe nyere to kolade sallallahu alaihi wasallam alakrama minaka di ayran na ko mo ma la kira israt dama ko tat laybal masruni yonji anga donko mo shulika ke yuma yaka koro wore fu itala ta here bara ikat nasro layni wore fu itambula loko na kera here bil loko adama duni yonji jebija ambaji ya la harafana binye na nyuma ya mat dogo ya jamakulu shini yonche fo aka jenka chienka kwa kala harani nyuma ya bana da maduni yonche o ya da maduni yele malika ke bagon madawla hali bagon ka bagaya madawla nyonde mesra do be bagon fi munu yi façon gele madaw bi nyonde mesra do fe ka yombo burle ngani ada madum sikira ka nyom fle be ko yi
ala ma adama dum dilati ala e bonyo nakke shinji do mo honi yonce wala sa kanyo hinenne wala sa kanyo ndeme yon kola ay shinji ke mo honi yonce o de kaba note ala kumsega mo chaya ka soro utinyon wulo meleke u kaccan kati ma adama dum ga mashite meleke dado ni ala irete nga wulo lite meleke u fi meleke doti do wulo o masebe nga fi shikono ko ni meleke in faydi meleke oti nga meleke jati da mashita kaba kulu bilulo fla fa balatiu na adama dum ka bonyona akroy uka hina yona uka nyondeme وألك فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا أي ألك كمولمة أكالك لك كمولمة وأطيعوا أكو لبتوا وأنفقوا أكا نفكات لك أبي نفكات كلمة يد خيرا لأنفسكم هردوا أو يردي أنت من دفع أكلا كو إبلك هركني لي أي ibe fendi ni mamina dinyere madido sadakati misali be communitari ka war verse bankila hime membola ne mai war faranyo nata maraka konti kono bankila abisiga abu fujunwa adzube kashia muna danganya mimba yoro ko nimbene ka blala ya mako mana sama kuma mbasoro ya ndadu edara mogola katama alaka ema donc ibe mindi desebato ni fanda ni shinji balma suruma ibe mindo alaka dine de ben dafa ema donc ko ibala ko mara ala yere de bulu ma ka fentitnu ala mi yoro ala min da gwanzambla na ba sebe koro bugun fi bi filama lahara odeya to gwanzante alkira sallallahu alaihi wasallam amina sama na ko as-sadaqatu burhan ko sadakati jon kaliman yadallu jon doy abajira ko danganiya bila ala kula kadaka funni keraye mi kaba e bala ka dini mi ma sede tuwi dare kon ni jigi daka ko men din ma ajen nafa kamaw kadaka abede bolo kaba fendeni mudu ni vla hala kala ya tabul ni vla hala bi fini min do tabul o edum million chama be kuna biliar be e be nyuma ya min koyi ni danganiya te alala ana sara dilla lahara mun biblala foi dani nyuma yake setigi mabda kado mun nge setigu we natai mado bita bay ni manomene Qur'an na fa ma Qur'an na dugula da sagaw dama da mi shu dama do ta war mu dama we bula psika sara ye dundo ngani ba di fanda madu ijigi ba sara ka ala de yoro di daga ni Allah kwa bi nafakati minge khairan li anfusikum heradu aw yaradi asolaka muntugola akoni ma min kishira anika yere kan ko juyama libe hero soron ba bebe yere kilima ko o tabiya jugu minoba adama de la adama de bogodo gimbena koni ma min kishira ta toroma asraka nyuma mbwaire yoro ka shinshi ma werula fa ulaika humul muflihun kolu de ma kishilu ya rabbi ala kan faraja makuluka oh hadisa minna tukola sa bukhari nana no hadisa ya ka sahihu kono ibn abbas di alla kali wa al-kirayda ka sono moy radiyallahu anhuma alaka jia abbas na dengema ibn abbas ko abdullah ibn abbas ako kana rasulullah ajwada an-nasi wa kana ajwadu ma yakunu fi ramadan حين يلقاه جبريل ولا رسول الله حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة رواه البخاري على كرمي صلى الله عليه وسلم نام بيبك كلك أنه فتكون نفه أم بيبك وصنا كانونين أنه فتكون لدغني أجولا بلبلي دفلة وعلى كرا دكني مغو بلا فونسري ما شيما دليكا على كرا دم فونسري على صلى الله عليه وسلم وعلى كرا كان أجود الناس بالخير وعلى كرا كوي مغو لا فونسري نهري بيعون على كرا لا دغلي ويلدا ما في جمو يربيني كتك ما غولي
ere bolo be ala kira ladigi ibe ala kira ladigi halaka gese trekela ibe ala kira ladigi hala fini do chugola ibe ala kira ladigi aka seli chugola ala kira ka fon sira iyo blamini ala kira de ka fon sira sira yorola riwaya kenema nana nay ko ala kira ka nyenema ya kono amadili ka ke hali shenkeli ko deli kala nana ala kira yoro pa ya je ko makke hali shenkeli hali foi tabulo kadima aba yini ka be fen yini mo bulo kadima no shima soro abe laydu tayi takana kira laydu tamma deli kala shawla takana atembolo bidanga takana awne ambo kira de nofe bede be yanga la no kira nga mo be sa nyon skile nyana ba fo kuna sura anta to dula haraka nere manai chena ne ta fa ma fo i sega dugu beta nyana bode ma fi sega ki beta nyana bode ga kuma dawla alay no yake mamunu ma hatta mamunu rabi bulo kono barala hatta ma ini mamunu be sigila ini mamunu be misiri kelon kono ira ba kalama ko hali dumini duni ka gelewlu ma kuma dawla iba kalama ko hala fleselinya korla mina hali saga dengele nsoroli dutigi fe fo ibaray ebo mo goddon iski be ka laje million bi haket dambe ka bla million ke ma haket dambe ka bla no bon ni anga barakela ndi bon vraiment ma wanda ise ko de no vo fanda ko ni fanda de ambete mena ni srafe o absega sugo saw nya fi lawde bana re barakenyo mamun shunitli ubi dafe khidmana ni re meri ko alami eson abe sanjama mboye te saka ko hamisa de dhalika fadlullah abe sanjama mbo ete da ko shini mina julidi musoma alami kisho masaw eni mimbo la kudai aka balo ere chugo yoye hali dongelengele unana iti ko flala abara amitla kana sikika baroke ka islamia wala to emana kibi islamia futige ikawo barakela wal mai sinyo o na masamoro cha dala duskun kon bi samoro ci atike bila abulo ne islamia yumay efle to go be kete adumo min fo e chende de ene nga damne ni kumay ika damne ni baray emay wadi say ango toto yo sungalo ko kumay hadisa min na tukola ko ala kira ka fon siriya kama nana ni hadisa doy ko ala kira sallallahu alaihi wasallam cedo dilla kana diri fa a'tahu ghanaman bayna jabalayn fa ata ar-rajul qawmahu faqa ya qawm aslimu fa inna muhammadan yu'ti 'ata'a man la yakhsha al-faqr رواه مسلم كوتشينا كان على كرا ديل انا راس رو فهم على كرا كرودو صلى الله عليه وسلم على كرا يا مروك كوكا بغام سنون غين كلو فلاني يون تشيك كene فرانجي وي بغام سنون غين كاكي فوكو كene فاتيو كرا كوتشي ماني غين كاتانا ماكلي اكيب على كرا من لدك لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه لمن كان يرجو الله واليوم الاخر وكرا دي كبارا فلاني idesera ka saka kelen di ka barakalama idesera ka saka kelen di sigi yoma idesera ka saka kelen di hali bal masruma wallahi hali na fulo tigi do bal masrum be yara las atoydi turki ko sugo no fe ko e ka Allah jasa ke ko kibe kiramen no aflani ko cena na kira muslim de na wayin ka kene muslim de kuma illa kale ko kira ku ka baga ngien ka do kulu flani yonche ka ko kulu flani yonche kene ka bagam seke ko fa ko che maningia katana ko che o gien ki kunda ka kabila mgoba ka ki kunda ka kabila ka fa ata qawma wa naka mgoro akule ka nato ko aslimu ay islamaya inna muhammadan ikado muhammadu yu'ti 'ata'a man la yakhsha al-faqr akwa nyasro mado mambe sonike chugoyala maka sonike chugula mami atisafa dele odo fon siriye ko bay arabu yoro jugu koro talindo bal hale an re yoro ya
mama mangutu toy wallahi isigi ga to kono ni adama de mangutu toy mo fe isigi anna fambe si mo ma soni u dabna soba e ngwa re bisinga foti kuma do la e ma amba alla se to mikoro la ko ala jonyuma don nanani anda jugo don ga anana minji do ranshina ka foti ko ala jonyuma don nanani cheka kabila islamiyya ko fle ala ina waya kemi kusika islamiyya kanu do mo ni ka hine ni kam magari ni ka nyuma yayi dawa bena sirado mor bena joro do misri kono hambe folina bede ere jugo madowla ka hine ni ka nyuma ya ibe islamiyya kechugo minade obo kechugo inige do isigi nyona obo islamiyya kechugo inige do ikabara kelala ko ndi islamiyya rere tigi ba fati wallahi ko ndi islamiyya rere karsa wallahi karsa ndi islamiyya rere donc etta in kechugo inige bina do ala on tete bide ama anta nyene boka ba anga selti nyemi wambo nyene boko ba abi nyemi wambo faraka mire nyechitala ko faraka o bela fandon desele banda fe ambu don anyebula o bela do were taka jugo ye do taw bal masrun desele umbe ubu kalama bal minga jugo katemo beka ere bal masrun deseba to bo wuli kali deli ituso imbe banke من عليك صلى الله عليه وسلم أيا فولي ميكو كان أجود الناس أين كما ينتقول لك رد الله كان صلى الله عليه وسلم عليك لك صوني مثال يوم وكتشان كتب كلن سكو فرجونga أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا صدقاتي بو نيما يكي دون بو نفا بدو فو أنا مدي شيتي كاري نفا منكو جينا أن لاهرة o dofleni ambo dama do tunyona ko keka kuma datu kwa folo nafakati no ye nyuma yayi sadakati abu balaw nyoni ka bo adama deba beba do jebe ko minabi kwa abu balaw kumbe ka bo adama deba balaw juljuldu toro ko juljuldu ni adama de kan nyuma yakama ala bitu doce ki kishika bwala ki kana fulo kishika bwala ki kadimba ya kishika bwala ko sadakati be balawno andilla kan kuma infoya anwoni kuma yere tesla ma yakile kono kuma tede ni ebbe ngande jien de kono ka fo ko nyuma ya be toro kumbe abe balaw kumbe nyene ma ya balaw ko nyuma ya ba kumbe ka bo adama de kuma do hali tesla be o ya foloy ko da to folo don ba do kumbe ni gele ya ku chara mamin dala ubatiki ya maru ni sadakati bo chaya ni koble untu tukura nyona ila ka chaya ba foki ka nyuma ya chaya ka sadakati bo chaya kada ko ya alaka laydu arhamu man fil ard yarhamukum man fis sama o kuma min floy dalu chama mbola ka wati ta permite ka foko anda bi so beba kun fe kuma tede alkira ka kuma ubala sallallahu alaihi wasallam aflana ayo fokuma kun sadakati be jon kalimaniya shentiya abujira alkira ke to ka baran mun tan asida sadakati ma ko sadaqatu burhan ay burhan ala sidq imanik ikaliman yachitiyali wudidalulu asabana sadakati noya duni de mu'minuka ka kesawbe kan noya se islam yoma sadakati buke o sadakati bo minga alakira bi kuma do fola sallallahu alaihi wasallam o fleni alakira ko akoni mami gele ya ko do wuli ka bo imumini yoka ko ala na gele ya ko do wuli ka bo tiki ka lahara koni mami gele ya ko do wuli ka bo islam yoka ye gele ya ko do wuli ka bo imumini yoka
ama gɛlɛya ko t'a tɔgɔ ma dɛ fɛn o fɛn ye gɛlɛya ye a ma a b'o o bolo kan o degun b'a da la e de kɛra o wulili sababu ye ala ka dɛmɛ kɔfɛ ko o kɔfalen kɔni fo ala ka gɛlɛya ko dɔ wuli ka bɔ e yɛrɛ ka lahara o gɛlɛya ko dun wulili ka bɔ adamaden ka lahara o tɛ wolo foyi la ni aljinɛ kɔnɔ don tɛ ala tɛ gɛlɛya wuli ka bɔ maa si ka lahara k'i bɛ tila ka jigin kɛla ka da ka tasuma sigibaw bɛ fɛn bɛɛ y'u ɲɛna lahara fo nɔgɔya ti nɔgɔya foyi n'i ye nɔgɔya kɔni dɔ kɛtɔ i ye ka gɛlɛya wuli ka bɔ i ka lahara i t'atɔ don aljinɛ kɔnɔ dɛ ya rabbi ala k'an y'a mɔgɔw la hadisa kelen in na ala kira ko ni maa min ye nɔgɔya don gɛlɛyatigi kan kuma ninnu ka surun ɲɔgɔn na nka o kɔrɔ tɛ kelen maa tɛgɛlankolon tɔnɔ bɛ taa kun y'a dɔn seli ye n delila k'a fɔ yan seli ye maa fila de ye dɔw kɔrɔtɔn bɛ seli kɔrɔ dugu jɛ o jɛ o b'a k'a tɔ ye tile joli ale fɛn o fɛn tɔgɔ ye ko n bɛna mago minnu ɲɛnabɔ seli la o hami kɔni tɛ ale ka ɲɛnamaya la ale kɔni sigi bɛ dɔrɔn ala k'a kan ɲɛnako ye dɔrɔn ala k'a don jira ne dɔ bɛ yen a bɛ surunya ka taa ale dɔ bɛ fara a ka jɔrɔ kan ka taa fɛn min ye nisɔndiya ko ye o yɛlɛma bɛ ka k'ale bolo jɔrɔ ko ye ka d'a ka fantanya kan ka d'a ka dɛsɛ kan seli ye ni maa fila de ye fana o gɛlɛya min b'o tigi kan ko ni maa min kɛra sababu ye ka nɔgɔya don gɛlɛyatigi kan ko ala na nɔgɔya don o tigi kan alikiyama kɛnɛ kan hani diɲɛ fana na yan a ye diɲɛ fara nin ta kan ko ni maa min ye nɔgɔya kɛ gɛlɛyatigi kan yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah ko ala na nɔgɔya k'a tigi ye diɲɛ na yan a na nɔgɔya k'a tigi ye alikiyama nɔgɔya n'o tɛ maa tɛ kisi dɛ ni maa o maa ni i jate bɔra ka jate bɔ gɛlɛya i tɛ kisi nka ni ala b'a fɛ ka bɔda kɛ jɔn minnu ye fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira ala b'o tigi ka fɛsɛfɛsɛli nɔgɔya n'a b'a fɛ ka jɔn minnu kisi u ka bataki bɛ d'u ma u kini bolo la o kɔfɛ a b'u ka jate bɔ nɔgɔya ya rabbi ala k'an ka jate bɔ nɔgɔya o tumana ala ka nɔgɔya k'i ye lahara ko o sababu jɔnjɔ dɔ ye n'i kɛra nɔgɔya doni sababu ye gɛlɛyabaatɔw ka diɲɛ na yan awa a sabanan walima a naaninan an bɛɛ bɛ siran min ɲɛ n'an bɛ sadakati bɔ ko o jɔrɔ bɔ i la n'i ye min bɔ sadakati ala b'a ɲɔgɔn bila a nɔ na wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayrur raziqin a mana fɛn o fɛn nafakati ko ala b'a ɲɔgɔnna segin a nɔ na o ko ala kira ka hadisa nana sallallahu alaihi wasallam ko dugu jɛ o jɛ mɛlɛkɛ fila bɛ ci kelen b'a fɔ allahumma a'ti munfiqan khalafa to kelen dɔ b'a fɔ allahumma a'ti mumsikan talafa ala nafakatikɛlaw ala kɔfale k'u ye i kɔfale min layidu ta u bɛ min di e ala ma u bɛ min don e ala diɲɛ ɲini sira fɛ a ɲɔgɔn bila a nɔ na ale da tɛ dɔ in ta la dɛ ale b'o kelen in de kɛ ale bɛ taa tɔ kelen dɔ in ko b'a fɔ allahumma ntigi ala a'ti mumsikan talafa maa minnu bolo kurun bɛ nafolo kan n'u tɛ hɛrɛ kɛ ala ka jɔnw ye ala tiɲɛni dɔw de kunna talafu de tiɲɛni bɛɛ sigilen kɔni a bɛ kibaru juguw de mɛn a ka nafolo la ten o kɔrɔ tɛ ko ni maa bɛ ɲumanya kɛ ko lajarabi tɛ se k'a ka nafolo sɔrɔ dɛ kɛla nka nafolo tangani sababu dɔ ye ɲumanya ye a halakili sababu jɔnjɔnw dɔ ye juguya ni tɛgɛmangolɛya ye kuma de kɔrɔ y'o ye nka ala kɔni b'a ka jɔnw lajarabi cogo la cogo min ka d'a ye awa a naaninan sadakati bɛ jurumu yafa sababu dɔ don kuranɛ b'o sabati alikira ka hadisa b'o sabati sadakati b'o bɛ kɛ sababu ye ka adamaden jurumu yafa kuranɛ b'o sɛmɛntiya kuranɛ ayaw alikira ka hadisaw b'o sɛmɛntiya sallallahu alaihi wasallam anw mago bɛ mun na ka tɛmɛ nin ko ninnu kan bi fɛn o fɛn fɔra sisan ko sadakati b'o kɛ o bɛɛ ɲɛci bɛ anw yɔrɔ komi fɛn ɲɛci bɛ fɛn yɔrɔ k'a bara t'an sigi bɛɛ ka ɲumanya bondaw lajɛ k'an bolo fila dan sen kan ɔ o kɔfɛ sadakati bɔli man gɛlɛn f'a minɛni innama yataqabbalu Allah min al-muttaqin dɔnnibaw ye ladabu dɔw fɔ sadakati la ko o bɛ maa dɛmɛ i ka sadakati minɛni na ala yɔrɔ ka d'a kan baara ɲuman ninnu n'an y'u kɛ a minɛna wa a ma minɛ o ye o kunba bɛ to an na
o ko doni ba ala yo ngata ma shew bala sababu be bara la sababu munum be bara nye ala yo na ba jigiya ko ba to bara be mine ako folo folo yidmen iki ngani ya jeya na mi nyuma ya munum ki angu ki ala jati kama akana ke to yini kama akana ke yere jira kama kana ke kunwere foi kama fo ala jati faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada mawma kidamba lakina ala binyon be lahara ni be nyuma ya ke sadakati do bara nyuma wore do ki ka ke ala jati de kama kana foi wore jiya ikhlasu bila ma gelarada mo fon fenati dombi mo farti funu fe fon feno ketoti ye mo farti funu fe wada to ibay dobu pan wiren na qoromo bal masuru signyon de sebato mun bu ko misru kono ka ta kenema ko do ke femunu me telila ko ni arajula kuma ni fenwi wala sa jema ka don pale yuma ya kele yera jira dum ala kira ko de flanga fo ya fitini ni fitini be flanga fo ala kira ko yera jira dido sallallahu alaihi wasallam bana ika sadakati ki ngani ya je alai ika bo ala jati kama ma te fo ki ala jati kama kibini mi saw ko fi ati ya don yo ama don yo ayifo amifo angan jandon na de mado shaytan do dodo shaytan bin na ka sindo ika nyuma yala kuma dowla ere nyuma yake mi akofe hala mi wele kifu ibina mumiri tari bina decision be inta ka kono shewe kiri wa mwani ko wa bisaba ka taka laka da karsani mina ka sarasa ama hali wele ka fo ko wari la ala era ko nafili ko juuda ay nga ko cide seri ma ko asira ama hali fu wallahi shaytan ka dun dawla bil do defle ma dawla ibina ando de kamora o nyuma ya kon fora wallahi hali ala tenife hali ka fo ko nya soro hali iniche akan anga sanware ala ka sanware jira yayi shaytan tlonga kila e ma ke ko abine efu akunto yo e adama ala jeynin de kama e ka sarabi ni ala ciaci nin je ni emingeni ay aslami alla dabu foko nyoya ale de bo juru musoro no e may man kiye ka wala yuman no ale mo ke ay ala kira soso o ladabu ida sallallahu alaihi wasallam o e ale de kuwe nga amado e kana e balika nyon wore kai akani balika nyonge mawre billahi alaikum ambe kan yere laje ni barkada baliya tamin farfa nyuma ya qurala yere ki yere laje ci fi yere de ana yere sani angalo kade e ma do yu kale ko la ko de jigulu ka sobli do yu kale ko ti jago kundi mamabli do yu kale ko te nyuma ya kema ukada lejme eta karsa doa waka kala ni abe kan de fi bi abite me halati bolo koro abite me dafa halati joka fulike he eta kala mo tu nyman akada nyuma yake mo yo ko mo ka don awi mo ma don ala yu bina don awi wa ala mi udla ala e do udla ka hera kuye kubla fa ma yala kana folo duma tali seli ado tali seli imama barka da ala ire o mi adla kana barka da kono ka bo mo yo kana wali mon don kono ka bo mo yo ika baraka ala jati jeyni ni kama la arabi ka sara sori ni o ya foloi aflana ayo fo kuma konnana ngami siga ka khulasa fo wi takhirul ajwad wal ahsan min al halal al tayyib ibe femin di sarakati ka ke fengumai ika ke fenna famai o bato o ba adama di ka sarakati min ja ala yoro asabana iki bal masrun de bla nyefe ala yere lu de bla nyefe ni bi nyuma yake ka dam ne bal masruna ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni mame nyuma yake abal masruye ko e saraflay sadaqatun wasila ko ibe sadakati sarasoro ibe shinji tugu fana sarasoro ibal ma la fule munumbe ibal ma fanda munumbe adam ne ulula shinji tugu kada ala ile shinji tu de be ala kayuma ngo ale daraja sira yoro la kira ko abido fara shika
fodon bo na nyon so sa kuma kuna aba fara ka choti ga kira kon ngo koni mamba fe yi shi ka lasaba doka fari shi ka doka fari garsike ka kiki ka shinji tu ma shinji tu sira sababu no ndo iba fe ka sadakati bok mamina ikulu bla ma toge ika follow lula ananina ni shinji borai ika anyeshi ma nyenema maslame nyumo ma munumbu yere deme ni ka nyuma yen ka ala batu kanika na folo di mo ma munumbu yere deme na ka ala kuta don bo bofo oni be sadakati bo ni shinji ubore allaje deme na sadakati di mamma maslame fanda do aba yere deme ka ala de batu na ya abe ni e fenda ma ta ke ka ala kuta aba ke ka yere deme ka ala de batu angan janto yoro la de libe nyuma yake ni sigi yon flabila nyuma ya bi bulo wakele le kon ye wakele ne ngani o de sibi ko sarakati isigi yon flafli koro alaje mi be misir la ta matarafa alaje mi islam nyuma yi afolo la adoma ma fo do ndey harami de ngani de folo nakaka kika hera dungew nyuma ma dina dungew dina tigu ma nyana maw ikulu choisi aduruna ikasara kati dugo isiko da majira bela ama fona yera ko atimine de nga ekon ngi siko ke adulla aworona iyere dili sarakati bola halli bereti kuna kani sigi doroni sarakati bo fora na in kutuba nunu la ya kumana wartu ko kabide wallahi kumana wallahi wartu ay ire kire dila la halli bereti kuna fode mako juhdul muqil ko berete min wona o siraka chesrika binge ko kadi alay rakra ka hadisa wala sallallahu alaihi wasallam Allah bansa ni o kwani amin do de kan yere sade mashi segi bolo korota wala o fo o bundala mashi o ta fo bala o ta labe bala ko kana dilli kala segi halna kira fitini ko dama ma ma nani dilli ala kama kika doni ndama kana jala segi kana dilli kala bululangulo bla pew akata dodo la amba Aisha radhiyallahu anha musokulu do kun sikile do akrefe dilli kala don nana ay cide blaka do sono kata rizen dingile nyini rizen dingile mba ka sofa do fe ku ka taka boy rizen dingile ku kana di dilli kala nano di dilli kala ma mige musoni no ne kwama ko karisa kun membe ndilla ama fenzori korokoni alatina jigila ko kuma yo dejira akuma koyali alay dharra min faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara koyali bindengi senyo anajuli boy rizendegelina ala dungo halni bindengi seni nywana do nyuma yasra fa kwale basara dima ibasara ila ko kuma na rizendingile bindengi senyo anajuli boala kono koray ini ka deseni ka fanda ni deli kala nani ma ni mogoti inani ma halni amana ke chugo do alabla ni doni angon jima sola folo de rabbi alaka no yambe alaka no yambe wati jayana doni angun ta feni kuma nu labena utoka to wati do wati mina mako bala jamana ere mako bala anga jamana bala ko cha atoro ko cha fitne cha to modo kasara kuro besena alabe kinen na nisramu usra do de nisramu ya rabbi alaka barano ya ama alaka barano ya amma jango amfle wati mina barana daraja kabbu nani wati daraja mabena ziyadatul khair ala al khair ni baran manu ala ku keli no ya amma anga jamana alaka baski torobe anga jamana sigida mun ya rabbi alaka wuli baski bali be jamana sigida mun ya rabbi alaka baski danuma alaka akili sigida danuma alaka julu kishi alaka niu kishi alaka boda ki ayin in fitna ya rabbi alaka wuli ka banga jamana ka alaka wuli ka banga jamana ka alaka jamana kishi alaka jamana tanga alaka jamana lafiya sawabu alaka ambla usraka kishili sawabu alaka ambla usraka alaka yafa amma alaka hina ana alaka na mina nanga walijui akana mina ni anchela nalomo kwa ketawi alaka antlu magiyana ka hina na ka yafa na kama gotoi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin qumu ila salati